Ah, ya muso ko te famu ka ban. Mɔgɔ min ni ka saw nɔfɛ u ɲɛ t'o la dɛ fo mɔgɔ min mago t'u la quoi mais a mana kɛ cogo o cogo ne bɛ n timinanja nin ko in Mina n b'o ɲininkali kɛ mun na a ma ne kun minɛ o maa n tɛ mɔgɔ a ka sɛbɛlamaw don de ye mun fɛ a de ma di ne de minɛ ayi fo ne dagabili foyi de t'o la a taara ka taa ne de sigi so o ma ne tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i ye mɔgɔ ɲɛnama ye o tɛ sa magudu ninnu ka magudu tiɲɛnen don cogoya min na a ma di ne i ka taga ninnu ka du kɔnɔ a ma di ne ne bɛ min f'i ye i ka sabali dɛ sabali dɛ. A bɛ cogo di? Cɛ ne mɔgɔ tununen nalen dɛ wɛ. A bɛ cogo di cɛ? I b'a kan? Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. A bɛɛ ka ɲi. Cɛ kɛra fuma ye dɛ. Walayi. Cɛ kun bɛ i kun tɛ fɛ ka na. Walayi. Cɛ a bɛ kɛ cogo di? Ko n'a position tɛ yan. Cɛ an tununa ɲɔgɔn na. Cɛ. I nana sama. Bon sama bɛ kɔfɛ. Cɛ buran don kɔni. Awɔ don. Ne yɛrɛ ma fili e ma. Cogo di? Ne bɛ bɔ yan wagati min na e tun tɛ taa dɛ. Cogo di? Yan tɛ yɛrɛ bonya cogo la fo k'i kɔnɔ bɔ. Ni cɛ cogo tɛ bɔ a la o. A bɛ yɛrɛla cɛ i b'a. Ne yɛrɛ dabali banna. A bɛ cogo di? Aw bɛ yan kɔni. Wala an bɛ baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. N bɛ ka sukaro kɛ perime la pour que an ka se ka i m'a fɔ ma. Umaru sinon a bɛ cogo di? Dugu position. Ne ka cɛ i b'a dɔn kabako ko min bɛ taa. La kɛ. Awɔ la. I y'a dɔn o don kɔnɔ an ye la jɔ ka to moto la yan fɛ. Donc ne n'a ka don mankan. Wala. Ko ne taara k'o jɔlen to. I y'a dɔn ne ye n ka fɛ ko fɔ la ye. La y'i sa ye k'a yira ne na k'ale ni mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ quoi mais a ma sɔn ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne mais i b'a dɔn kunna sini k'an to du kɔnɔ yen a ko ne ma ko Umaru ne ko n ko han ko ne ka na yan. K'i ka na? Ko ne ka na. Ne nana ko Umaru ko fo ni yafara ne ma dɛ ne ko n ko la n ko ma n ko mun kɛra. Bon k'i y'a dɔn k'o don ko ne ni n terikɛ y'ale lajɔ o don moto la k'ale kun t'a fɛ ka ne lamisɛnya ne ye n ka fɛ ko fɔ ale ye ale y'a yira ne la k'a fɔ ko ale ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ quoi e b'a dɔn o ye mɔgɔ min ye o ye Kalifa de. Kalifa wa? Kalifa. Kalifa? Kalifa. Ne ko n ko la n'i ma bɔ fɔlɔ dɛ parce que Kalifa yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bi Kalifa bɛ degun min kɔnɔ bi n'a fɔra Kalifa ma se k'i yɛrɛ b'o la fo ka na se e ka furu ye. O ye ko gɛlɛn sa ye n ko musow bɛ kɛlɛ la Kalifa nɔfɛ. I y'a dɔn n ko musow bɛ kɛlɛ la Kalifa nɔfɛ n'a fɔra Kalifa ma se k'i yɛrɛ bolo fo ka na fɔ k'a bɛna woro bɔ e kɔ. Bon n ko fo ni saraka gɛlɛn bɔra o la sa dɛ ne y'o tasa de yira a la a yɛrɛ y'i jɔ k'i miiri bon k'a y'a faamu. Awɔ a ye ne wele ka ni kabako kuma in de fɔ ne ɲɛna. Non ne y'a cɛ i dansogo. N b'a dɔn han bilahi nin ko bɛ ka taa cogo min na layi ta ye. I y'a dɔn dɛ. Layi ta ye. Ne kunkolo bɛ baara kɛ. Cɛ n ka cɛ. Non sɔnni don ye sa wala a bɛ kɛ i ta ye mais la bɛ kɛ i ta ye. I ba man quoi. I y'a dɔn. I ba man i ka côté la dɔrɔn. Ne yɛrɛ min ye dɔrɔn o ye dɔrɔn de ye. I ba man i b'a sɔrɔ. I y'a dɔn. Ne si b'a kalama plan wɛrɛ fana bɛ yan. Jate in ye. Cɛ n ka cɛ yɛrɛ. Jate in ka di. Ka di. Mɔgɔ in n ka mɔgɔ in. Cɛ si b'a kalama don o n'a nana du kɔnɔ yan. Du kɔnɔ yan. Du kɔnɔ yan. Ni cɛ. An fila. An donna so kɔnɔ cɛ ka taa an sigi ka baroba kɛ. Ni kabako bɛ d'a kan. Yara. Awɔ dɛ. N'o kelen don sa. O kelen don sa an bɛ n'o bolo walayi. Ne yɛrɛ ma se ka foyi fɔ ma e ka baro nin na quoi. Cogo di? O ye kadi jɔn ye? U ka so filɛ kɔfɛla la fɛ donc ne y'a tɛmɛtɔ to kari kɔnɔ dɔrɔn k'a wele k'a lajɔ dɔrɔn a ko diyara ne ye ka plan ci a la.
Kadi même musokɔrɔba fɛ yan. O Kadi ni aw ka kalifa bɛ ɲɔgɔn fɛ, e kɔrɔkɛ kalifa. O ne bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di? Ne kɔrɔkɛ kalifa. E kɔrɔkɛ kalifa, kalifa de yɛrɛ de tɛ musokɔrɔba fɛ yen diya. I tulo bɛ nin mankan na? I cogo di? Ne yɛrɛ bɛ ka kuma mɛn dugu kɔnɔ ko Kadi bɛ kalifa nɔfɛ ko kalifa k'a furu. Ne tulo b'o kuma la dugu kɔnɔ. Cɛ Umaru tulo bɛ nin mankan na? Cɛ i ka nin kumaw ci ne ma sɔn. Ne kɔni ne ma da la. O tɛ se ka kɛ sa. I kalifa? Kalifa. O bɛ se ka kɛ dugu in kɔnɔ cogo di ko anw t'o kalama? Ne kɔni tulo b'a kuma la dugu kɔnɔ. Ne ma da nin ko in na. Wa fɛnɛ ne ye Kadi ni kalifa ye ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ. Ɔ mɔgɔw b'a kuma la dugu kɔnɔ ko Kadi b'a fɛ kalifa k'ale furu. Ok, foba tɛ cɛ kalifa ka ko man ne koyi. Ne mɔgɔ kisɛ kelen tɛ kalifa la. Ne mɔgɔ kisɛ kelen t'a la. Kalifa ka ko man ne yɛrɛ. Bon Kadi ne ta de. Cɛ I ma faamu Kadi ne ta de. Bura i b'a kalama e bɛ ko dɔ kɛ ko minnu tɛ ko kɛta ye. E ni kɔrɔkɛ Madu ka musoko kɛlɛ kɛra yan bɛɛ ɲɛna. Bɛɛ y'o mankutu mɛn yan. E tila kɔ ka na i bila kalifa fɛnɛ muso kɔ. Cɛ Bura i tɛ changer. A fɔ i b'i sigi nin ko sugu la. Yɔrɔ i ɲɛ bɛ nin na. Ne ko e min ka mɔgɔ sɛbɛya ko nin hali bi b'a dabila. Mɔgɔ sɛbɛya ko tɛ i b'a kalama i bɛ ka min kɛ nin ye mɔgɔ lankolonna de ye. Mun bɛ tiɲɛ na ko tiɲɛ tɛ fɔ. Kalama tiɲɛ o de kama wa bɛɛ n'ala cɛ kana ni nin ye ne ka yɔrɔ la n bilen mɛn. Kana ni nin ye ne ka yɔrɔ la n bilen dɛ. Ne taara ni sɔn ne ta sɔrɔ ne tɛ n'a ye. Ne nara yan ne mana yan ne mako foyi t'o la. Ne bɛ tiɲɛ de fɔ a ɲɛna. Tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn tɛ teliya sa. I ka kuma f'i yɛrɛ ye quoi. Mais ale ni Madu ta kɛra yan o ma dogo mɔgɔ si la ouais. Et puis i b'a dɔn a ka di n ye a ka wuli ka taa ka bɔ yan quoi. A ka wuli ka taa bɔ n ka gɛrɛn na yɛrɛ de. Hali ni ne wulila ka taa mais tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn tɛ teliya kɔni sa. A ka wuli ka taa bɔ n ka gɛrɛn na. Tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn tɛ teliya sa ne kɔni bɛ n ka tiɲɛ fɔ. I ka tiɲɛ f'i yɛrɛ ye. I ka tiɲɛ f'i yɛrɛ ye. Yɛrɛ la girin na ti dɔrɔn kana ɲagami mɔgɔ ka vie la. Cɛ o tɛ sa i b'a dɔn ha ne kuma dɔ k'a fɔ k'a sɔn mi tɛ. Cɛ ne bɛ i jɔra mɔgɔ sugu dɔw bɛ kana to kana n'olu ye mɔgɔ ka gɛrɛn na de i y'a faamu. Non que pardon sa ne kun a bɛ kana mɔgɔ kɛ mɔgɔ fu ye. Non ni yɛrɛ ma bɛn ne yɛrɛ ma quoi. Wallahi. Non. Wale kan fede abega don odne enere fla fanya mata nyonga blene wala be to ko wachon no godo bura yenyu itra bura ngale ke dukono ina nyongo ya awai ina nyongo mina kuma kele ngoni fi ndalo bura na mi fe ngon tolo ne me bura mai ne bura e mo la kolon belebele de ya famia ne bura ko ne kuma wore fi I cheka ingo na madora ko ni fingo toro me na dora ko ni foga fara kan woni bura mai ne bura ka kuma fiida no ko shitinin burati interiga dora ne ngon be ka kuma gele woni fi kana som bura la de bura te mo yi mo jenyo ya famia ala ne ba ka be de fieta ne ngon ni la son o mi san dem sunu an kro jale no foga fara ngon mena mi fe bura mai ne dan o dorondi wala fay matmen bura chewe interiga doroni ndara boala doroni ndara boala de fa mana ma doroni iba mso wa kenai hon wala bas fita onye na ra Kadi ni mo ta cheni njole na jabai mumbi chesen Kadi i jonga garlata Mummy wa ibga sama tanto ibna bana no ini ni no todi jofa ni mi na joka mfina nteme toro kunore ay wuli ga na job mana o mana ka shite amamifo kone ga biye ko ra ete mu wasbala mai ete muso fe kone ga biye ko tan ne ma kuma tola mer ibaro selege musmanun flenue
mɔgɔ fila bɛnnen dɔrɔn u b'a essayer k'u bɛna don olu ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bila ɲɔgɔn na ne olu tɛ kɛ ne la cɛ nin tɛ mɔgɔ sɛlɛma ye n tɛ fɛ bilen désormais ka i ni jɔlen biliya ma i y'a faamu n'a ye mɔgɔninfinya ɲini fɛ cogo cogo kana sɔn i y'a faamu n tɛ fɛ tuguni ka i ni gɛrɛ ne yɛrɛ ɲɔgɔn na bilen i y'a mɛn bébé ne ma taa n'a ma o ye voilà wale ne ma taa n'a ma o diyara n ye kojugu mais an k'o to yen fɔlɔ ne ko mun de bɛ kalifa cɛ kalifa bébé kalifa b'an fɛ dɔrɔn de sinon fosi n tɛ kalaban ci ala dɛ a bɛ ni ala cɛ kuma min bɛ ka fɔ n'a jɔrɔ la n bɛ dugu goya la a bɛ ka fɔ n na k'i ni kalifa bɛ ɲɔgɔn fɛ puis o kalifa bɛ n'i furu fana bébé n bɛ k'a mɛn dɛ ne bɛ sɔn o ma ne bɛ sɔn ka furu kalifa ma n t'a kalama dɛ n kɔni bɛ k'a mɛn de mais n'a kɛra n bɛ dugu goya la dɛ i ka sira bɛ kalifa la yɛrɛ a ok fo ba tɛ n y'a fɔ an ko kuma ninnu to yen sa bébé ne bɛ dɔrɔn de fɛ n y'a fɔ ok n kɔnɔ n bɛ na sisan sisan nin ta n bɛ nin ta réglé sisan sisan ka na ok ɲa nin tɛ fɛ ka ne malo n y'a tɔgɔ ma bi e taara Fatim kan jumɛn bɛ fɔ kana n ɲininka o kan jumɛn bɛ yen désormais n'i b'i ka manamana ko la i b'a kun ta ka bɔ ne kan est ce que i bɛ ka kuma fɔ i bɛ ka fɔ ma n tɛ manamana ko la dɛ i y'a mɛn i y'a faamu masa adama den ne ye mun f'i ye ne mako foyi t'o la n bɛ ka kuma min f'i ye ne tulo dalen i ka lamɛn i y'a faamu ne tɔgɔ la ko fan fɛ Fatim n'i ma ne to yen n'i ma ne to yen a bɛɛ ni masa adama n tɛ min nɔfɛ n b'a d'i ma quoi i y'a faamu ne fɛ ko bɛɛ ka to yen ne tigɛra ne ka han e min tigɛ maga ne walayi bila n'i m'a fɔ i kɔrɔkɛ ye i ka fɔ mɔgɔ tun ye ne kɔrɔkɛ fugari kɔrɔ bila e bɛ mina don mɔgɔlankolonya a n'o ka mɔgɔlankolonya e kɔmelen ba ɲɔgɔnna de ya don et puis n'i ye manamanakan fɔ ma n'i minɛ san manamanakan fɔ ma n'i ye manamanakan fɔ ne ma han e min den sugu ye han n bɛ taa fɔ i ye manamanakan fɔli la i da bɔ na i ye min kɛ na wale den n bɛ taa fa an balimaw assalamu alaikum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ ma cogo min aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimoro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnanko o jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu alaikum rahmatulahi taala wa barakatuh